Nin wagati na an bɛna kalan min ye, o kalan ɲɛsinni bɛ kanbelew ma. O kalankun ye min ye, furumuso ɲɛna tɔmɔni cogo ani furucɛ ɲɛna tɔmɔni cogo. An bɛ an ka furumuso ɲɛma tɔmɔ cogoya jumɛn? An bɛ an ka furucɛ ɲɛma tɔmɔ cogoya jumɛn? Balimaw, furu tɛ tulonkɛ fɛn ye bada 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 bada. Turu ye sɔbɛko le ye. Kana don furu la i kun fɛ ten. Kana furumuso ɲɛma tɔmɔ i kun fɛ ten. Kana furucɛ ɲɛma tɔmɔ i kun fɛ ten. Balimaw, hali n'i bɛ taa bɛngɛn san lɔgɔ la, i b'a minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a filɛ ni a bɛngan ni a ka ɲi. O cogoya la fana, ni anw bɛ taa furu kɛ, furumuso ka fisa ni bɛngan ye. Mun kosɔn anw tɛ kɔrɔsili kɛ o la? Furu, n'i donna furu la n'i yɛrɛ ka hakilinaw ye, n'i ma sigi ka Ala wele fɔlɔ, Ala k'i bilasira i ka furu la, Ala k'i dɛmɛ ka se ka furumuso ɲuman sɔrɔ, Ala k'i dɛmɛ ka se ka furucɛ ɲuman sɔrɔ, e bɛ se ka tali kɛ, nka e ka tali bɛna goya ele bolo. Anw kanbelew bɛ furula di bi. Anw kanbelew, an bɛ musow filɛ, min gɛla, min tɔɔrɔnin don, n'a bɛ tagama a fɛn bɛɛ bɛ munumunu a kan, a bɛɛ bɛ yɛlɛ yɛlɛ a kan. An b'a fɔ ko faasi, ko muso ɲuman filɛ nin ye, anw bɛna olu ta. Aw sunkuruw don. Ni aw bɛ fɛ ka don furu la, aw bɛ wolomaniw kɛ. A tɛ furucɛ ɲini ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye walima ni Ala sago ye, nka a bɛ furucɛ ɲini ka kɛɲɛ n'a ka nafolo ye. Ni mobili b'a fɛ, a b'a fɔ a nin ye cɛ ɲuman ye. Ni moto b'a fɛ, a b'a fɔ ko o ye cɛ ɲuman ye. K'a sɔrɔ aw ma sɔn ɲini k'a lɔn, aw ma sɛgɛsɛgɛ k'a filɛ ni a bɛna aw muɲu ka aw ladon, ka aw bonya, n'a bɛna kɛ fa ɲuman ye k'a di aw denw ma, a ma o lɔn. Wolo kosɔn, sani aw ka don furu la, sani aw ka ɲamatɔmɔni kɛ aw ka cɛ ko la walima aw ka furumuso ko la, aw ye hakɛ to, a ye Ala deli fɔlɔ. Balimaw, Bibulu bɛ mun fɔ Ala ka kuma ko la? Bibulu b'a fɔ anw ye Yilali ka kitabu la, a sura 24, a verset 67, o y'a verset laban ye, nka a bɛ daminɛ a verset fɔlɔ la. Ala bɛ nin fɔ anw ye ko Ibrahima, sani a ka muso ɲini k'a di a denkɛ Isaki ma, a ye a ka jɔncɛba ci ka taa a ka jamana na. Kamasɔrɔ ale kun sigilen bɛ jamana min na, o jamana sunkuruw kun tɛ Ala ɲɛsiranya kɛ, o jamana sunkuruw kun tɛ fa ni ba bonya, o jamana sunkuruw kun tɛ Ala sago kɛ. Ibrahima kun bɛ fɛ ka muso sɔrɔ min bɛ Ala ɲɛsiranya kɛ k'a di a dencɛ ma. A ye jɔncɛba ci, nka a ye Ala deli kɛ walisa jɔncɛba bɛna taa muso min sɔrɔ, o ka kɛ Ala sago ye. A tagala fana, a kɛla ten. Ala ye taamasiyɛnw di min b'a yira k'a fɔ ko o sunkuru lo kun ka kan ka kɛ an fa Isiyaka ka muso ye. Balimaw, olu dubala o ka furu la. Ni ele fana bɛ fɛ ka gbaso ɲuman sɔrɔ, ka baraka sɔrɔ i ka furu la, ni ele bɛ fɛ i ka furu ka mɛn, i ka wolodenw ka se ka duba sɔrɔ, ka fakɛ ɲuman sɔrɔ, ka bamuso ɲuman sɔrɔ, i ye Ala deli. Yohana sura 14, a verset 14, o bɛ se ka ele dɛmɛ. N'i y'a kalan, i b'a sɔrɔ Bibulu la. Amina.